kita fintigilakaw ko ulu ye bolokari siganama fila kɔni ka kita dugu kɔnɔna la an balimaw aw bisimilayi an ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru m'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ ko tɛnɛndonna min kun ye décembre kalo tile 26 ye ko kita finitigiw ye bolokari maa fila kan ko siga kelen do olu la ko olu bɔlen do terrorisme kɔni fɛ ayiwa ko ani maa fila ninnu na kelen si bɛ taa san 26 la kelen dɔ ye ale si bɛ taa san 24 na ayiwa a yirala k'a fɔ ko ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ duwanza kɔni de fan fɛ nka ko u sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen bɛ kita ma kɛrɛnkɛrɛnnena kita kin dɔ bɛ ɲaragabugu ale ni ɲafa la ko ani maa kɔfɛlen ninnu sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen bɛ yen ma ayiwa min ye kita kɔni finitigiw ye ko olu kɔni ka kibaruya dɔw kɔni sen fɛ olu wulila ka ani maa kɔfɛlen ninnu sɛgɛsɛgɛ walasa k'u bolo da u kan ayiwa ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko de ye k'a fɔ ci bila olu ma ka yira k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ kɛɲɛba fan fɛ ko olu kɔni bɔlen do banbagati kɔni fɛ ayiwa ko o jɛkulu ninnu ka ɲɔgɔnye dɔ sen fɛ ko u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna banbagati wale dɔ ta ka ɲɛsin kita kɔni dugulamɔgɔw kɔni ma ayiwa o de hukumu na ko ani maa fila ninnu ko olu minɛla sabula a yirala k'a fɔ ko ani ɲɔgɔnyeba in sen fɛ ko ani maa fila ninnu kɔni kun sen b'a la wa ko olu ye ni cɛ marifatigi ninnu kɔni dɔ ye nka min ye kita finitigiw ye u y'a yira k'a fɔ ko o ni maa fila ninnu kɔni bɛ olu kɔni bolo ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli caman kɔni tenkun la walasa u bɛ se k'u tɔw kɔni yɔrɔ fɔ cogoya min na janni u ka bila ka na Bamakɔ ayiwa hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kunun min kun ye décembre kalo tile 27 ye ko Tanbaga ni ale yɛrɛ bɛ kita sira fana la ni tɛmɛna kita la k'a fɔ walima i bɛ taa Kɛɲɛba i bɛ taa Manatari ale yɛrɛ bɛ o sira kɔni na wa ko ani kita yɛrɛ b'a jɛ o bɛ kilomɛtiri 30 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa a yirala k'a fɔ ko taama mobili dɔ kɔni bɔtɔ dɔ Kɛɲɛba ko binkani walekɛla dɔ kɔni sera olu ma ka olu bololafɛn bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la ko ka tunu nka min yɛrɛ kɔni ye nin maa kɔfɛlen ninnu ye ko maa ma jogin maa ma bɔnɛ a ni la nka u bololafɛn bɛɛ lajɛlen kɔni minɛn'u la ayiwa hakilila jiginna hali bi an b'a yirala k'a fɔ a bɛ kalo 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ kita sira kɔni na maaw kɔni tɔɔrɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya taamakɛlaw ko olu kɔni ni tɔɔrɔlen don ko ka sababu kɛ lakanabaliya kɔni ye ko tuma caman k'i b'a mɛn ko taama mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko binkani wale dɔ taara ka ɲɛsin o kɔnɔ maaw kɔni ma o de kun na kitakaw yɛrɛ kɔni wulilen don k'u jɔ ko min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ kɛ u k'u kɔfilɛ olu la ka olu la kisi k'u bɔ ani waleya ninnu na wa min yɛrɛ ye kita kɔni finitigiw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don k'u jɔ ko u bɛna fusiri nin ko in kɔni dan na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi n'o kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la